n'an bɛ fɛ ninnu ka kɛ ɲɛmɔgɔw ye élection prochaine an b'a labɛn de ka ɲa sigi n'o kɛra an bɛɛ bɛ voter an bɛna an da don o la k'o walawala an balimaw ka wuli ka jɔ sugu bɛɛ kɛ walasa u bɛ se ka transfert kɛ cogo min na n'an bɔra yen Kadijatu Fofana a bɛ panpan na komi tinɛni ne y'a fɔ k'a ta tɛ Mali ko a ta ye place ko de parce que kunu u y'a ɲɔgɔn kɛ buwa la o ye buwa kɛlɛ ka buwa nɛni ka buwa dɔgɔya buwa y'u wele k'u da don tulo la i y'a faamuya b'a la u y'u ma k'u suwaye Ogosago jenina Munduru jenina Juro jenina i y'a faamuya b'a la lakana dan tun ye Bamako de Kadijatu Fofana ninnu ma démissionné or que u ta kun ye jamana ko de anw tun bolo n'u taara fara IBK kan i y'a faamuya b'a la changement bɛ na ni changement ma se ka na o ɲuman tun ye mun ye ka démissionné ka faso dɛmɛ mɔgɔ si ma démissionné dɛ Mali ta tiɲɛna k'u to yen pewu maa si ma kuma an bɛna ale bila place la dɔɔni n'an bɔra yen nɔ kunu n ye kɔrɔ Segu Tunkara k'a bilasira ma kuma jugu fɔ a ma foyi mais kɔrɔ dimina n y'a ka vidéo ye a dimina a ye kuma caman fɔ a mɛna a ka yɔrɔ dɔw la tilen parce que ne y'a fɔ ne ni mɔgɔ fɛn fɛn bɛ hakilina kelen na walayi ne b'a ɲini Ala fɛ n ta kana s'i ma parce que i ni mɔgɔ fɛn fɛn bɛ hakilina kelen na i kan k'a tɔbɔtɔ i y'a faamuya b'a la k'a caressé i y'a faamuya b'a la k'a diya don a yɛrɛ la k'a dɛmɛ walasa a bɛ se ka to ɲɔgɔn bolo cogo min na kɔrɔ Segu Tunkara walahi an bɛ an kali Ala la Mali vidéo mani bɛɛ a ɲɔgɔn tɛ yen Mali vidéo mani bɛɛ a bɛ lamɛn ka tɛmɛ bɛɛ kan kɔrɔ Segu Tunkara mɔgɔ ɲɛnama don hasidi tɛ mɔgɔ jugu tɛ mais hadamaden nul n'est parfait bɛɛ bɛ fili hali ne min filɛ nin ne bɛ fili n t'a bɛɛ dɔn n tɛ se k'a bɛɛ dɔn fana Ala de b'a bɛɛ dɔn ni filila n'o fɔra o tɛ kojugu ye i y'a faamuya b'a la kɛlɛko tɛ c'est quoi ce truc là a bɛ hakɛ to dɛ n ka téléphone pɛtɛra quoi voilà a ye jɔ n bɛ nin faga voilà a bɛ hakɛ to n ka téléphone fa donna la quoi putain voilà o tun ye kɔrɔ ta yɔrɔ ye n bɛna a ka kunu vidéo n bɛna yɔrɔ 3 de ta o kɔnɔ k'o décortiquer n'o bɔra la n ka cɛ an bɛ tɛmɛ ale la an t'an da don a la parce que a ko ka di an ye de n'i y'a ye an bɛ k'a bilasira foyi tɛ ni kanu tɛ juguya tɛ foyi voilà ne balimaw an sigikun fɔlɔ ye min ye an b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ a ye nin vidéo in lamɛn ni hakili ye Alliance Musa k'i fo k'a ɲini maliden bɛɛ fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka nin vidéo in lamɛn ni hakili ye parce que c'est très important n ye fɛn min ye Dumasidon a ma bɛn ma a ma diya n ye k'a da mun kan maliyɛndenw fili y'u sɔrɔ a bɛɛ tɛ dɛ mais mɔgɔ dama dama bɛ yen nɔ olu ma se ka voter walasa fili kan'u sɔrɔ tuguni a ye yɛlɛma don aw ka carte nina ko la mɔgɔ fɛn fɛn i ka carte nina dilan Mali kɔnɔ i y'a faamuya Faransi dɔrɔn tɛ dɛ n kan bɛ maliyɛn bɛ diɲɛ fan o fan fɛ maliyɛn bɛ diɲɛ dugukolo sake maliyɛn k'a daminɛ Côte d'Ivoire k'a daminɛ Tokyo ka maliyɛn bɛ jamana fɛn fɛn kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ e y'i ka carte nina dilan k'i to Mali kɔnɔ i sɔrɔla ka taa tunga la ka taa sigi tunga la n'i bɛ fɛ ka voter i bɛ se aw ka consulat mɔgɔw ma k'i bɛ fɛ ka transfert kɛ k'i tɔgɔ don i y'a faamuya b'a la bureau de vote liste la en tant que i m'o kɛ élection prochaine i bɛ tɛmɛ faso jɔ kɛrɛfɛ en tant que i m'o kɛ élection prochaine voilà e tɛ ça veut dire que faso bɛ jɔ kɛ e to a y'a kɛ Ala kama a y'a kɛ kira kama a ye wuli ka jɔ Asimi bɛ na démissionner i y'a faamuya b'a la ka na kɛ candidat ye e mɔgɔ min bɛ fɛ Asimi ka kɛ président ye i y'a faamuya b'a la vote de b'a k'a ye dɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ fɛ Asimi ka to Mali kun na mɔgɔ fɛn fɛn bɛ fɛ Asimi ka sa fanga la mun de bɛ Asimi kɛ président ye o ye vote dɔrɔn de vote dɔrɔn de bɛ se ka Asimi kɛ président n bɛ ka nin kuma fɔ e min ma ni m'i labɛn yanni élection cɛ e tɛ se ka voter Asimi ye parce que i tɔgɔ bɛ Mali de kɔnɔ i tɔgɔ tɛ Faransi yan i tɔgɔ bɛ Mali de kɔnɔ i tɔgɔ tɛ Côte d'Ivoire i tɔgɔ bɛ Mali de kɔnɔ i tɔgɔ tɛ Tokyo avion bɛ dan yɔrɔ min na pour que i tɔgɔ ka yɛlɛma Faransi liste la walima Côte d'Ivoire liste la jɛkulu de sigilen b'a kama i y'a faamuya b'a la n'o bɛ transfert kɛ k'i tɔgɔ bɔ Mali la pewu parce que i tɛ Mali kɔnɔ tuguni i bɛ Faransi de walima i bɛ Côte d'Ivoire de k'i tɔgɔ bɔ o la pewu
k'i tɔgɔ don Côte d'Ivoire lisi la walima k'i tɔgɔ don Mali lisi la maliyɛn bɛ diɲɛ fan o fan fɛ k'an b'aw bɛɛ lajɛlen de ma Faransi kelen tɛ Côte d'Ivoire kelen tɛ i y'a faamuya b'a la Yamoussoukro kelen tɛ maliyɛn bɛ diɲɛ fan o fan k'an b'aw bɛɛ lajɛlen de ma walasa Assimi ka kɛ président ye an b'a ɲɛ sigi de an bɛ se ka vote cogo min na an b'o ko de ɲɛɲini a y'a faamuya b'a la vote tɛ se k'a ta k'an dan cogo min na an b'o baara de kɛ depuis sisan parce que 2024 o ye vote ye a tɔ man jan tuguni 2024 vote bɛ kɛ maliyɛn denw an b'a ɲini aw fɛ ala kama kira kama walahi n'a sɔrɔ k'an kumakan in ta ka baara kɛ n'a ye vote tɛ kɛ aw si kɔfɛ aw bɛɛ bɛ vote tranquillement a kuma tɛ caya foyi mais n'i ma transfert kɛ i y'a faamuya b'a la k'i tɔgɔ bɔ Mali kɔnɔ ka n'i tɔgɔ don Faransi lisi la walima k'i tɔgɔ bɔ Mali lisi la ka t'i tɔgɔ don Côte d'Ivoire lisi la e tɛ se ka vote fo n'i taara Mali kɔnɔ parce que i ka carte d'identité sɔrɔ Mali de kɔnɔ n'i ka carte d'identité sɔrɔ Mali kɔnɔ i tɔgɔ bɛ don Mali lisi de la n'i ka carte d'identité sɔrɔ Faransi i tɔgɔ bɛ don Faransi lisi de la parce que carte d'identité kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye élection de parce que carte d'identité yɛrɛ nana élection de kama i y'a faamuya b'a la n'i ye carte d'identité ta dɔrɔn i tɔgɔ bɛ don vote kɛ lisi la ne taara n ka carte d'identité demandé o ye fichier de di yan depuis n y'a carte d'identité demandé vote fɛn fɛn mana na ni n taara n bɛ n tɔgɔ sɔrɔ lisi kɔnɔ ye ni n taara lisi belebeleba i b'i photo sɔrɔ k'i tɔgɔ sɔrɔ k'i jamu sɔrɔ yen nɔ k'i ka fɛn bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ ye i y'a faamuya b'a la i mana demandé yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ yen de ni ala y'a kɛ ni ne taara sigi Mali la n bɛ n tɔgɔ bɔ Faransi lisi de la ka don Mali ta la a bɛ fɔ o de ma ko transfert wa san o san i y'a faamuya b'a la a bɛ kɛ kalo 3 kɔnɔ a bɛ daminɛ i y'a faamuya b'a la octobre novembre décembre kalo 3 kɔnɔ courage bɛ maliyɛn fɛn fɛn na i bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ kalo 3 kɔnɔ i y'a faamuya b'a la n bɛ tila ka kunnafoni ɲini a kunnafoni ɲuman ɲuman a bɛ kɛ quartier min na Faransi jɛkulu min sigilen b'a kama a bɛ kɛ waati min na n bɛ na n'a bɛɛ dalilu ye k'a di maliyɛn dɔw ma mɔgɔ si kana segin tuguni bɛɛ ka transfert kɛ o la ni élection waati sera an bɛɛ bɛ voter tranquillement gɛlɛya tɛ y'a la tɔɔrɔ tɛ y'a la dusukasi tɛ y'a la parce que ne ye mɔgɔ dɔw ye dimanche u ma se ka voter tellement que Assimi kanu b'o la u kasira de mais u tun t'a ɲɛdɔn u tun t'a dɔn k'a fɔ n'i ma transfert kɛ i tɛ se ka voter u tun t'a dɔn mais n'an kumasera k'a fɔ an ka vidéo kɔnɔ ka mɔgɔw bilasira o bɛ wuli ka ɲɛɲini maliyɛnw bɛ faso fɛ bi maliyɛnw bɛ fɛ yɛlɛma ka na maliyɛnw bɛ Assimi fɛ n'an y'a ɲɛf'u ye bilahi ɲɛ kali ala la tellement que danbe bɛ maliyɛn na maliyɛn b'a faso fɛ bilahi o bɛ wuli sisan transfert bɛ kɛ yɔrɔ o bɛ c'est-à-dire u bɛ wuli ka taa yen nɔ k'u ka transfert kɛ ka élection procès nin kɔnɔ mais a tɛ taa kuma de kɔ a tɛ taa ɲɛfɔli kɔ a tɛ taa kunnafoni kɔ an b'a ɲini vidéoman bɛɛ fɛ bɛɛ k'i da don nin na an b'a ɲini vidéoman bɛɛ fɛ bɛɛ ka vidéo kɛ nin ko kan walasa nin message bɛ se ka passer cogo min na k'a ɲini bɛɛ fɛ fana bɛɛ ka nin partager ni min bɛ se ka yɔrɔnin tigɛ a tigɛ i k'a di mɔgɔw ma a nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ Assimi tɛ se ka kɛ président ye n'an ma vote a ye Assimi tɛ se ka to Mali kun na n'an ma vote a ye n'an votera Assimi a bɛ kɛ Mali président ye en vie mais n'an ma vote an bɛ tɛmɛ fasojɔ kɛrɛfɛ k'a fɔ maliyɛn cɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔ mɔgɔ fɛn fɛn si de sera vote ma ni ala y'i sigiyɔrɔ bɛɛ tunga ma i y'a faamuya b'a la transfert don i ka carte d'identité ko la transfert don i ka vote ko la i y'a faamuya la i sigiyɔrɔ bɛ yɔrɔ min na i ka t'i tɔgɔ don o bureau de liste vote liste la en tant que ni m'o kɛ yan n ka cɛ i tɛ taa yɔrɔ si n'i taara u b'i lasegin parce que olu nɔ tɛ an ka faamaw nɔ tɛ dɛ faamaw ye jɛkulu sigi nin ko in kama a mɛnna ne yɛrɛ tun t'a kalama parce que dimanche don ne yɛrɛ dimina ɲɛmɔgɔ min tun bɛ yen o de ye ne lasabali ko kana dimi dɛ ko an yɛrɛ de nɔ dɛ parce que an tɛ fɛn caman ɲɛɲini o an tɛ fɛn caman ɲɛɲini tellement k'an ka baaraw ka ca an ka kow ka ca an tɛ foyi de ɲɛɲini cɛ ye ne lakalime i y'a faamuya la ka sɔrɔ k'a ɲɛfɔ ɲɛ ka ɲa ko jɛkulu sigilen b'a kama mɛnna wa san o san u b'a bila bɔlɔlɔw sanfɛ san o san u bɛ mɔgɔw hakili lajigin sabu jɛkulu de sigilen b'a kama n'u bɛ sara a kama quoi transfert n'i tɛ Mali kɔnɔ tuguni i tɛ se ka vote i bɛ vote Faransi de kɔnɔ i bɛ vote cogo jumɛn i bɛ t'i tɔgɔ de don bureau de vote liste la o de ye transfert ye ni m'o kɛ n ka cɛ élection prochaine an bɛ vote Assimi ka Assimi kɛ président ye e sen tɛna ye Mali ko la e sen tɛna ye pa la n'o dun kɛra i y'a faamuya b'a la i kɛra bɔnfu safu ye bilahi n'o kɛra mɔgɔ ma sabu ne ala y'an si jɔ ka waati makɔnɔ 2024 a fɛn fɛn ma vote Assimi e tɛmɛna Mali jɔ kɛrɛfɛ ye wa an bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya ala k'an kisi o ma yanni 2024 cɛ
i ka élection ko a ɲɛɲini vote bɛ kɛ cogo min na a ɲɛɲini i y'a faamuya wala yanni ne ka jɛkulu yɛrɛ tɔgɔ sɔrɔ fɔlɔ yanni n ka jɛkulu u ka base yɔrɔ dɔn fɔlɔ n'i taara consulat la dɔrɔn olu bɛ a kama de k'i bilasira a bɛ kɛ cogo cogo b'a ɲɛfɔ i ye an bɛ hakilina wɛrɛ fana di an ka faamaw ma n'o sera k'o fana kɛ o yɛrɛ ka nɔgɔn ni jɛkulu sigili yɛrɛ ye bilahi n'an ka faamaw sera ka nin kumakan fana ta ka baara kɛ n'a ye wallahi transfert bɛ kɛ nɔgɔya la a bɛ kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔ gɛlɛya tɛ a la maliyɛn bɛɛ bɛ transfert kɛ sisan ka ban pewu i y'a faamuya la ka mɔgɔw bila consulat la a kama mɔgɔ fɛn fɛn bɛ taa i ka carte renouveler k'i ɲininka e y'i ka carte ɲininka sɔrɔ min n'i k'i y'a sɔrɔ Mali de la walima n'i k'i y'a sɔrɔ Côte d'Ivoire ala y'a kɛ i nana Faransi i y'a faamuya b'a la i bɛ se k'a fɔ a tigilamɔgɔ ye fo k'i ka transfert de kɛ i ka carte ɲininka sɔrɔ Côte d'Ivoire de walima i y'a sɔrɔ Mali kɔnɔ ni e bɛ fɛ ka voter yan i bɛ transfert de kɛ k'i tɔgɔ don yan bureau de liste la c'est à dire an ka ɲɛmɔgɔw kan ka mɔgɔ de bila kama consulat la parce que c'est obligatoire i bɛ t'i ka carte changer c'est obligatoire i bɛ t'i ka passeport renouveler i y'a faamuya la maliyɛn den fɛn fɛn bɛ tunga la i tɛ se ka papier sɔrɔ ni passeport t'i bolo i tɛ se ka hali médical sɔrɔ ni bɔyɔrɔ t'i la carte de b'a jira k'i bɛ bɔ nin dugu la carte de b'a jira k'i bɛ bɔ nin jamana la passeport de b'a jira k'i ye maliyɛn ye maliyɛn si tɛ se ka balo i y'a faamuya aventure la ka sɔrɔ passeport t'i bolo a mɔgɔ fɛn fɛn bɛ taa passeport ta i y'a faamuya n'an ka ɲɛmɔgɔ sera ka nin kunnafoni las'u ma k'u bilasira u tɔgɔ bɛ se ka don i y'a faamuya wala vote kɛ liste la cogo min na bilahi a ka fisa quoi parce que maliyɛn an bɛ faransi an kungo ka ca ka tɛmɛ an kunsigi kan mɔgɔ min bɛ faransi ni kungo ka ca ka tɛmɛ i kunsigi kan dan t'a la mɔgɔ kelen bɛ mɔgɔ kɛmɛ balo afiriki i y'a faamuya i ka so ma sara i bɛ comment ça s'appelle a compte la juru b'i la i bɛ bɔ min kalama dɔrɔn mɔgɔ kɛmɛ b'i wele n dalen bɛ pɔnse n dalen bɛ dilan kan n dalen bɛ yan fɛ balo tɛ yen kɔlɔn jara ji jara y'a faamuya b'a la sana banna nin banna i bɛ to kelenna kuma yɛrɛ la hakili t'i la tuguni cɛ tunkarankew sɛgɛnnen don dɛ bilahi diaspora mɔgɔw sɛgɛnnen don a ka bon hakili ma n'a y'a sɔrɔ e hakili tun b'a la nin kalo n kan ka n ka so si passement dilan e ye o wariniw fara ɲɔgɔn kan i bɛ bɔ min kalama fɛn wɛrɛ bɛ na cun i kan i bɛ ɲinɛ i ka si passement yɛrɛ kɔ c'est que tunkarankew sɛgɛnnen don a ka bon hakili ma quoi wa dan côté kow ka ca an ma susuw bɛ yen gɛlɛyaw bɛ yen kungow ka ca bon tuma dɔw yɛrɛ la i t'a dɔn i bɛ yɔrɔ min na quoi mais n'an ka consulat mɔgɔw fana sera ka nin ta ka baara kɛ n'a ye mɔgɔ fɛn fɛn bɛ t'i ka carte dilan mɔgɔ fɛn fɛn bɛ t'i ka passeport dilan i y'a faamuya b'a la k'a yir'ula bonya ni karama kɔnɔ ka to k'u hakili lajigin aw kana ɲinɛ dɛ a ye aw ka transfert kɛ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min m'a kɛ i jija i k'a kɛ o fana bɛ baara nɔgɔya quoi i y'a faamuya b'a la o fana bɛ baara diya mais n'an y'a bɛɛ t'u yɛrɛ ma bon a bɛ na ni gɛlɛya ye quoi o tun ye o yɔrɔ ye consulat mɔgɔw bɛ lamɛn an ka ɲɛmɔgɔw bɛ lamɛn maliyɛndenw bɛ lamɛn an bɛɛ k'an jija an bɛ se ka transfert kɛ cogo min na walasa élection prochaine mɔgɔ kana to kɔ bɛɛ ka voter asimi ye mais n'an ma transfert kɛ dɔrɔn élection prochaine e bɛ to voter kɛ baliya la i tɛ se ka voter parce que i tɔgɔ tɛ yen n'i ko i bɛ taa voter k'a sɔrɔ i tɔgɔ tɛ vote kɛ liste la o ye nanbara de o bɛ se ka vote bɛɛ annuler e kɛlen nɔfɛ ala k'an kisi o ma i bɛ transfert kɛ depuis sisan video in a nafa ka bon video in i y'a faamuya b'a la barika b'a la i y'a faamuya b'a la nin video in bilahi ni mɔgɔ ye nin kumakan ta ka baara kɛ n'a ye e ye fasoden ɲuman ye wa i ye faso jɔ i ye faso segin a danbe kɔnɔ mɔgɔ fɛn fɛn mana voter élection prochaine nin sɔrɔdasi ninnu de ye asimi ye walahi i bɛ don alijinɛ kɔnɔ parce que ala ko limaniya fɔlɔfɔlɔ ko ye faso kanu ye i y'a faamuya ko hɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ko ye faso jɔ ye mɔgɔ fɛn fɛn mana faso jɔ i b'a baraji sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yan i bɛ tila k'a baraji sɔrɔ lahara ala ka ne ni aw fara baara ɲumankɛlaw kan o tun ye transfert yɔrɔ ye transfert kɔrɔ tɛ foyi de ye ni e ka carte ɲininka dilanna k'i to mali kɔnɔ i tɔgɔ bɛ mali de kɔnɔ i tɛ se ka voter yan i y'a faamuya b'a la i tɛ se ka voter yan ni e ka carte ɲininka dilanna k'i to mali de kɔnɔ ni ala y'a kɛ i sigiyɔrɔ nana bɛn faransi ma walima Côte d'Ivoire ma i bɛ wulikajɔ de kɛ i tɔgɔ bɛ se ka don yan voter kɛ liste la cogo min na n'o kɛra vote prochaine i bɛ voter o de ye transfert dɔrɔn ye an bɛ tila ka kunnafoni ɲuman ɲuman ɲini a base bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na a bɛ kɛ waati min na ka tila k'o bɛɛ da aw tulo kan n'an bɛɛ y'an cɛsiri an tɛ minɛ k'an di an cɛsiribagaw ma i y'a faamuya jamana tɛ se ka jɔ ni vote ma kɛ ka ɲini aw fɛ hali bi an bɛɛ jɔlen ka to i y'a faamuya b'a la an bɛ se ka vote cogo min na an k'a ko ɲɛɲini
o tun ye o yɔrɔ ye i y'a faamuya b'a la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na an balimamuso n'o ye Kadijatu Fofana an ɲɛ b'a la panpan na komi tɛnɛni depuis nin fanga in nana i y'a faamuya b'a la k'ale gɛn ka bɔ bandaw ka fanga la parce que a tun bɛ bandaw nana sɔrɔ yen mais depuis a gɛnna ka bɔ yen nɔ musakaw tɛ ka sɔrɔ production tɛ ka sɔrɔ tulusɔngɔw tɛ ka sɔrɔ support bɛ ka kɛ bobaraw bɛ yira senkalaw bɛ yira kɔnɔbaraw bɛ yira fɛn bɛɛ bɛ yira o bɛɛ n'a ta nin fanga in ma ɲɛbɔ a fɛ o bɛɛ n'a ta nin fanga in ma ɲɛbɔ a fɛ depuis Kadijatu Fofana gɛnna ka bɔ i y'a faamuya b'a la bandaw ka fanga la i y'a faamuya b'a la fɛn bɛɛ bɛ yira support bɛ kɛ i y'a faamuya b'a la ka forumu labɛn tuluw bɛ mu fɛn bɛɛ bɛ mu wagɛ ma ci ka k'a la o y'a gɛn ka bɔ a ka biro kɔnɔ k'a datugu o ko wari dɔ yɛrɛ ɲagamira a ka biro kɔnɔ yen nɔ wari ko dɔ tun bɛ yen nɔ n t'a dɔn ni a nɔ b'a la walima n'a nɔ t'a la a fɔra yan kɔni réseau in sanfɛ ko Kadijatu Fofana tun bɛ ka baara kɛ yɔrɔ min na ko 20 millions k'o tunun n'a ye i y'a faamuya b'a la o Kadijatu Fofana kelen depuis o gɛnna depuis nin fanga in ma jate depuis nin fanga in ma place d'a ma a kɛra jugu sago ye a bɛ ka taa fara politicien voleur kan a bɛ ka taa arasibace ninnu dɛmɛ a da bɛ ko bɛɛ la bi mɔgɔ fɛn fɛn bɛ faso contre la nin muso in bɛ ka se a bɛɛ ma mais a t'a dɔn k'a bɛ k'a yɛrɛ mago sa bilahi a t'a dɔn k'a bɛ k'a yɛrɛ ka avenir tiɲɛ a bɛ ka taa fara mɔgɔ minnu kan olu makago bi ko wulumusoni b'o bi a bɛ ka taa fara mɔgɔ minnu kan olu nɛgɛ tɛ mɔgɔ si la a bɛ ka taa fara mɔgɔ minnu kan k'a bɛ nin fanga in lagosi a bɛ komi a bɛ ka muru de ta k'a yɛrɛ kan tigɛ hadamaden ni dimi donn'i la waati min na n'i ko i b'a bɔ waati kelen dɔ de bɛ fara a kan ne tun sabalila ka sigi yɛrɛ ma ka nin fanga in dɛmɛ hɛrɛ tun b'a kɔfɛ ni e tun sabalila i y'a faamuya b'a la ka kɛ nin fanga in fɛ bilahi tun bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ mais n'i ko i bɛ ninnu kɛlɛ i bɛ mangoya i ta bɛ tiɲɛ maliyɛndenw bɛ k'i to o bɛ ban i la i y'a faamuya b'a la i bɛ kɛ juguw sago ye fura foyi t'a la mɔgɔ fɛn fɛn nin fanga in kɛlɛ a bɛ malo la parce que ninnu y'a kɛ faso ye de Kadijatu Fofana sigilen bɛ bi i y'a faamuya b'a la plateau ni ɲɔgɔn cɛ su ni tile an ka élection bɛ lagosi marabagaw bɛ lagosi a da bɛ ko bɛɛ la bla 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 on dirait que i y'a faamuya b'a la i ye dɔrɔgu de d'a ma ne balimamuso maliyɛnw tigɛra aw la de wallahi i m'a ye depuis kalo joli i bɛ kuma la jama t'i kɔ sanga t'i la dawula t'i la papaga kuma in kɔfɛ foyi tɛ yen Asimi bɛ ka min kɛ o de ye tiɲɛ ye ni ko bɛ Asimi kɛlɛ i bɛ malo Kadijatu Fofana an bɛna ka video ɲini ka k'a la ka sɔrɔ ka can bɛrɛbɛrɛ parce que anw tɛ se mɔgɔ ma n'i ma se an ma fanga min bɛ yen bi fanga in ye anw de ye kɛlɛ kɛ walasa yɛlɛma ka na a n'i nan'i jɔ anw ni an dɛmɛbagaw cɛ n'i nan'i jɔ anw n'an ka présidentw cɛ an b'i kun ci k'i dafara hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile an t'i fa neni an t'i ba neni mais e ye den qualité min ye an b'o yira mɔgɔw la Kadijatu Fofana i y'a faamuya b'a la olu de ye IBK kɛlɛ ka IBK neni ka IBK buruja ka IBK danbe bɔ a la ka tila ka taa fara IBK kan faso ma jɔ u ma démissionner faso nafolo tun bɛ ka buruja u ma kɛlɛ kɛ i y'a faamuya b'a la blindé au carton avion coulé au sol nin bɛɛ kɛra ka Kadijatu Fofana ninnu to IBK nɔfɛ u ma kuma u ma démissionner hɔrɔnya bɛ min danbe bɛ min maliyɛnw bɛ aw bo visé bi wa maliyɛnw bɛ aw jate bi wa maliyɛnw b'u da don aw da la bi wa n'aw bɛ fanga la aw mago tɛ jamana la n'aw bɛ fanga la droit tɛ yen n'aw bɛ fanga la sariya tɛ yen n'aw bɛ fanga la aw mago tɛ maliyɛndenw na bi ne e nan'i sigi ko ça ne va pas an dun ɲɛ bɛ avion dontɔla la an ɲɛ bɛ marifa dontɔla la an ɲɛ bɛ blindé dontɔla la mɔgɔ tɛ ka sa Moti mɔgɔ tɛ ka sa Ogosago mɔgɔ tɛ ka sa Jurɔ Mali bɛ ka segin a danbe kɔnɔ ni e ko k'i bɛna nin fanga in kɛlɛ Kadijatu Fofana i bɛ t'i kun fara kogo kun wa la question est là ne balimamuso ni tun sera ka sabali ka ji fara i ka ɲamako ji kan o ka fisa kosɛbɛ mais i bɛ ka ko min ta ka nin fanga in sɛgɛrɛ i kɛra yɛrɛ fagasu de nin fanga in kɛlɛ cogo t'a la a y'a kɛ maliyɛndenw ye a bɛ ka maliyɛndenw jugu fa Kadijatu Fofana ni e tun démissionnaire IBK tile la Kadijatu Fofana ni e tun ye kɛlɛ kɛ Ogosago cili la Kadijatu Fofana ni e tun ye kɛlɛ kɛ i y'a faamuya b'a la munduru jenini na walima blindé au carton maliyɛnw tun bɛ danaya da i kan i tun bɛ jama sɔrɔ mais don min na i tun bɛ IBK ka fanga kɔnɔ i ye mun kɛ bɔ i k'o fɔ anw ye la question est là don min na e tun bɛ IBK ka mara kɔnɔ Kadijatu Fofana a kɛ Ala n'a kira kama Ogosago jenini ye mun cɛsiri kɛ blindé au carton ye mun cɛsiri kɛ faso nafolo burujala ka e ni cɛbilen Daramɛ bɛɛ to yen a ye mun de kɛ o don n'aw tun jɛra aw jɔyɔrɔw kɔ
ka jɛ plasi kɔ ka démissionner i bɛ ka an ma fara e ka nin na an ma fara e ka nin kosɔn an bɛ walan sɛmɛ ka faso dɛmɛ mais o don aw da tun bɛ tulo la mɔgɔ si m'aw kumakan mɛn an ye buwa bɔ yen bandaw fana nana k'a kɛ jugusagoya ye aw tora bandaw kɔ Asimi nana de o y'i gɛn ka bɔ i ka bureau kɔnɔ hɔrɔnya bɛ min danbe bɛ min hɔrɔnya bɛ min danbe bɛ min an k'an balimamuso kumakan k'a la hali mɔgɔ min tɛ e ye o tɛ se ka foyi kɛ fanga in na hali mɔgɔ min tɛ e ye o tɛ se ka fɛn kɛ ne la kuma ma se jamana ma i bɛ k'i yɛrɛ mago sa fu bilahi ni kunkolo tun bɛ baara kɛ i tun bɛ datugu soin k'i makun k'i ka talonniw feere k'i ka supportniw kɛ i y'a faamuya b'a la ka nin fanga dɛmɛ ala tun bɛ bɔda dɔ k'i ye don dɔ la mais ni k'i bɛ nin fanga in kɛlɛ i jugu de bɛ caya ni k'i bɛ nin fanga in kɛlɛ i bɛ mangoya komi wulumusonin bobi mɔgɔ fɛn fɛn kunkolo bɛ yen bilahi o ni mɔgɔ dɔw bɛ Mali kɔnɔ ni nin fanga tɛ hakilina kelen na dɛ o tɛ nin fanga in fɛ mais u ɲɛ b'a la maliyɛnden fanba bɛ nin fanga in kɔ u y'u makun ni k'u bɛ nin fanga in kɛlɛ jamana kɔnɔdenw b'u kɛlɛ o de la caman makunnen bɛ yen i bolo k'u y'u makun gansan de o de y'a ɲuman ye mais ni mɔgɔ min tɛ fɛn dɔn e bɛ panpan komi tinɛni mɔgɔ min tɛ fɛn dɔn e bɛ panpan komi tinɛni mais fɛn bɛ yɛlɛla ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ a ye continuer a fɛ a ye continuer a fɛ an ka jan an ka balimamuso lamɛn vote kɛra tan dɛ vote ma kɛ tan dɛ on s'en fout de ça an bɛ Asimi de fɛ an tɛ mɔgɔ fɛ aw bɛ bo fara ka dɛsɛ pa paga kuma in kɔfɛ a tɛ ciga ci bilahi aw bɛ kule ka bu kɛ ka sɔrɔ kɛ ka pa paga a tɛ pase fɛn fɛn kɛra Mali kɔnɔ ɲadimi don kɔnɔdimi tɛ maliyɛndenw bɛ se k'a ban Asimi la cogo jumɛn maliyɛndenw bɛ se k'aw kumakan ta ka baara kɛ n'a ye cogo jumɛn ni Ogo Sago tun bɛ ka jɛni hali bi walima faso nafolo tun bɛ ka sonya hali bi walima Mali tun tɛ ka segin a danbe kɔnɔ Faransi tɛ ka gɛn minisma tɛ ka gɛn ni kumana o la mɔgɔ b'i kumakan ta ka baara kɛ n'a ye mais place tɛ Mali kɔnɔ bi avion place tɛ yen blindé place tɛ yen sɔrɔdasi kelen kelen bɛ Mali kɔnɔ marifa 150 de bɛ sɔrɔdasi kelen kelen bolo marifaden 150 marifa i bɛ marifa qualité fɛn fɛn dɔn diɲɛ kɔnɔ a marifa kelen kelen n'a sugu bɛɛ bɛ sɔrɔ an ka sɔrɔdasiw bolo o kɛra Asimi de tile la ne ko i bɛ Asimi kɛlɛ ala tɛ sɔn dɛ malidenw tɛ sɔn a ji fara i ka ɲamaku ji kan i ka nin fanga in burujali dabila i ka sira ɲuman ta i k'i muɲu dɔɔni k'i pasante dɔɔni ka kuma ɲumanw fɔ ne balimamuso mais ni k'i bɛ nin fanga in kɛlɛ a tɛ marché dɛ hɛrɛ bɛ yen hɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ bi hɛrɛ bɛ yen baara bɛ ka kɛ an ka balimamuso lamɛn mais olu bɛɛ bɛ kɛ mun na ko pour que ka jamana kɔnɔdenw influencer an ye nin bɛɛ ye o de la n ko diɲɛ kelen bi i ko du kɔnɔ o ni t-shirtiw yɛrɛ ka campagne kɛ campagne don dans les bureaux de vote vote don dans les bureaux de vote ne taara i jɔ k'a fɔ ne tɛ nɔ ta i bɛ ka nɔ fara fara ou bien i bɛ ka fɛn dɔ kɛ ne bɛ ka wi de ta wi de b'anw bolo yan i bɛ ka enveloppe yira e bɛ ka mun kɛ i bɛ ka campagne de kɛ dans les bureaux de vote i bɛ fɛ ka mɔgɔ dɔw de influencer donc ninnu ye fɛn ye ni an ye sariya sɔsɔ k'an tagala ye f'an k'a faamu k'a fɔ ko sariya sɔsɔ kɔlɔlɔ bɛ se ka bɛɛ lajɛlen frapper bi i bɛ se ka kɛ de l'autre côté mais sini ala de b'a dɔn i bɛ côté min na n'o o majɛw bɔra yen i y'a ye t-shirt loi électorale b'a kɔ mais bi jɔn bɛ se k'a fɔ k'i ma t-shirt bɔnnen Mali kɔnɔ yan bon an bɛ an balimamuso lajɔ yan hɛni de bɛ ale la dimi de bɛ ale la ala ye fɛn min kɛ mɔgɔ tɛ se k'o bali ala ye den min da dugutigiya kama mɔgɔ si tɛ se k'o bali Asimi taara a mɛnna élection in min kɛra Mali kɔnɔ a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ hali ni mɔgɔw y'u bo kɛ wi kan e ka mun b'a la jama bɛɛ bɛ Asimi fɛ n'o yɛrɛ tun man ka dilan nin ko la constitution Asimi tun kan ka ta dɔrɔn ka sigi a banna pewu hali vote ko tun man ka y'a la parce que Mali bɛɛ b'a fɛ o de ye majorité bɛ ko min na o de ye sariya ye Asimi tun man ka hali constitution ko yɛrɛ labɛn Asimi tun ka sɛbɛn dɔrɔn n ye Mali constitution yɛlɛma banna kuma fa n'a ba filɛ foyi tɛ bɔ a la parce que maliyɛndenw b'a kɔ maliyɛndenw b'a dɔn ko Asimi ye tiɲɛ de ye a b'a faso fɛ Mali bɛ hɛrɛ sɔrɔ cogo cogo Asimi b'o baara de la ni maliyɛndenw ye nɔ ta k'a fara il est un problème ko sariya sɔsɔ u ka droit don k'a fara k'a filmer k'a fili ne fɔlɔ de y'a kɛ ne fɔlɔ de votera bɛɛ ɲɛ Malien, c'est que Mali kun ana ku mɔgɔ fɔlɔ min votera diɲɛ bɛɛ ɲɛ ne don vote kɛ don ne don
ne de y'a filmé ka taa fili poubelle kɔnɔ ne wuyi de ta non ala ka hinɛ la k'e dayɔrɔ sumaya ne yɛrɛ kɔrɔmuso Abi Watara fana taara voter i y'a faamuya bala k'a kɛ sungɔmi ye k'a tu parce que non ye joli de non bɛ faso ci de n'an ma non tereke n'an ma non fili n'an ma non nɛgɛ bɔ mɔgɔ la an bɛ mun de kɛ Kadiatu Fofana ɛni de bɛ e la placement sɔrɔ n ye n kali ala la kuma in bɛɛ kɛ kun tɛ dɔrɔn jɔyɔrɔ ni muso filɛ kuma min na n'i y'a wele bi k'a da don tulu la i y'a faamuya bala hali ni Asimi Mali nafolo bɛɛ sunya tɛ kuma parce que n bɛ ninnu dɔn de a filɛ kuma fɛn fɛn na place ko don tulu sɔngɔ tɛ ka sɔrɔ tuguni basket samara o tɛ ka sɔrɔ tuguni support samara o tɛ ka sɔrɔ tuguni foyi foyi tɛ ka sɔrɔ tuguni ni Asimi y'a wele bi ka place d'a ma n'a kumana ne balera ka yɔrɔ la k'i daji to a kun na a kɛra an ɲɛna yan buwa ma wele yan o tun tɛ ka buwa nɛnɛ yan tagama ma kɛ buwa kama yan gazi ma ci o la o welela ka dɔɔni don da kɔnɔ mun ma suma ninnu tɛ hɔrɔndenw ye danbe t'u la i y'a faamuya bala place nɔfɛ u bɛ sɔn ko bɛɛ ma wari nɔfɛ u bɛ sɔn ko bɛɛ ma kuma min bɛ ka b'u da kɔnɔ hɔrɔnya tɛ faso kanu tɛ foyi foyi tɛ tais-toi n'a y'a sɔrɔ e tun ma IBK nɛni ka tila ka taa IBK ka comment ça s'appelle i da IBK ka bureau kɔnɔ an tun bɛ se ka i ye k'i to yen an tun tɛ kuma sugu dɔ f'i ma mais kunu fɛn min kɛra an ɲɛna a tɛ danbe yira a tɛ hɔrɔnya yira Mali ko tɛ e ni cɛbilen bɛ IBK nɛni a cɛbilen tun bɛ su kɔnte e tun bɛ panpan komi tinɛni aw bɛɛ da donna tulu la Mali cira k'aw to yen Mali nafolo sɔnna k'aw to yen Mali bourgeois k'aw to yen n'aw nana aw sigi bi k'aw bɛ Mali fɛ o tuma ala b'a yɛrɛ sɔsɔ n'aw nana aw sigi bi ko danbe b'aw la o tuma don min n'aw tun bɛ fanga la an tun bɛ lahara de yan on était là kuma in bɛɛ kun ye place de i bɛ na ni kuranɛ mɛn tɛgɛ da kan Mali ko tɛ bi Mali ko tɛ sini anw de ka ɲi Mali ko ye an kumatɔ i b'a dɔn ko danbe b'an na an kumatɔ i b'a dɔn k'an bɛ faso fɛ an mago tɛ place la an mago tɛ wari la foyi bɛɛ bɛ lafiya cogo min na an mago b'o de la e ma IBK nɛni yan marche ma kɛ IBK kama yan sugu ma kɔnte yan IBK y'aw da don tulu la a laban kɛra cogo di maliyɛndenw ka nafolo tun bɛ ka suɲɛ an ma kɛlɛ kɛ o don maliyɛndenw tun bɛ ka taa sa kɔgɔji la an ma kɛlɛ kɛ o don buwa tun bɛ na da hôtelibaw la Faransi kɔnɔ su 1,100,000 an tun bɛ taa wo ci buwa la Kadiatu Fofana ninnu tun bɛ IBK ka fanga kɔnɔ u ma kuma o don n'aw nana kuma bɛɛ o tuma na anw ye dangadenw de n'an bɛ taa fara aw kan k'an bɛ Asimi kɛlɛ anw y'an baw ka mɔniminɛn de ci k'anw b'aw kumakan ta ka baara kɛ n'a ye k'aw to IBK nɔfɛ IBK ni cɛbilen tun bɛ na ne yɛrɛ tun bɛ taa cɛbilen fɛ hôtel la su 1,100,000 buwa tun bɛ se hôtel la o waati maliyɛndenw tun bɛ ka sana ɲimi maliyɛndenw tun bɛ ka bu dun maliyɛndenw tun bɛ ka bin ɲimi aw si ma kɛlɛ kɛ anw tun bolo n'aw taara fara IBK ka Mali bɛ jɔ mais aw taara fara IBK ka Mali tɔ cira de aw de bɛ n'aw sigi anw dala k'aw bɛ danbe kuma fɔ anw ye aw de bɛ n'aw sigi anw dala ko Asimi man ɲi tɔɔrɔ min bɛ an kan bi aw de nɔ don degun min bɛ an kan bi aw de nɔ don baara ma kɛ dɛ tapasi de bɛ yen dɛ n'aw tun y'a kɛ ka ɲɛ Asimi bɛ na ni danbe tun b'aw la Asimi bɛ na an bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ bi Kadiatu Fofana e sen b'a la lahara jɔn dɔ i bɛ ɲininka an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ Kadiatu Fofana e sen bɛ a la lahara jɔn dɔ i tɛ tɛmɛ n'i ma ɲininka race balayira du l'homme tranquille depuis Paris parce que a tiɲɛna k'i to a kɔnɔ i ma démissionné o ni ne tun bɛ place la n taara fara buwa kan de ko jamana ka jɔ ni buwa ma sɔn n bɛ bɔ buwa kɔ ka na fara maliyɛndenw kan k'an ka hakɛ ɲini mais e m'o kɛ o don a tiɲɛni fɛn fɛn kɛra k'i to a kɔnɔ i sen b'a la jamana nafolo fɛn fɛn butera k'i to a kɔnɔ i sen b'a la jamana cili fɛn fɛn kɛra k'i to a kɔnɔ i sen b'a la parce que zon dɛmɛbaga ye zon ye aw bɛna mun de fɔ anw ye danbe kɛnɛ kan i ma ye barika t'aw la n'aw kumana a bɛ komi wulu de kumana n'aw kumana a bɛ komi zoro de kumana n'aw kumana a bɛ komi i y'a faamuya la fiɲɛ cira dɔrɔn ka tɛmɛ aw bɛ c'est que plateau tɛ dɛ hali n'aw ye bafulu de dulon sankolo la i y'a faamuya la ka bo fara maliyɛndenw si t'a ta ka baara kɛnɛ parce que aw ye faso kumasuludenw de an bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ aw de nɔ don an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ aw de nɔ don hɔrɔnya bɛ min waati min na an tun bɛ ka buwa kɛlɛ ko ji tɛ yen ogosago bɛ ka ci munduru bɛ ka ci faso nafolo bɛ ka buruja blende o carton o don Kadiatu Fofana tun bɛ IBK ka fanga kɔnɔ a ma kuma dɛ a ma démissionné dɛ a ma kɛlɛ kɛ bi ne nan'i sigi anw da la ko nin fanga man ɲi o tuma an bɛ ka réfléchir n'an galaka de yan walima an bɛ lahara de yan walima an tɛ ko kalama ni nin fanga in tun ma an b'a tɔgɔ fɔ yan
ne nin fanga tun tɛ ka baara kɛ mɔgɔ bɛ tugu a kɔ u bɛ ka fɛn fɛn kɛ ɲadim de e tɛ se ka ninnu mangoya mɔgɔ si de ye e tɛ se ka ninnu nɛgɛ bɔ mɔgɔ si la i ka kuma kɔfɛ foyi e tɛ se ka hali mɔgɔ 10 fara ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ hali mɔgɔ 10 e tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ ala jugu kafiri bɔnɛma wolo an bɛ tɔɔrɔ fɛn fɛn kɔnɔ ɲɛ kale ala la e Kadiatu Fofana sen b'a la degun fɛn fɛn bɛ Mali kan e Kadiatu Fofana sen b'a la tɔɔrɔ fɛn fɛn ye maliyɛnw sɔrɔ lahara jɔn dɔ i bɛ ɲininka aw taara fara buwa kan de ko tiɲɛ k'a fɔ baara ka kɛ jamana ka jɔ mais aw taara fara buwa kan Mali tɔ cira ka taa fɛ Mali nafolo tɔ suyana ka taa fɛ aw si ma démissionné ne nana bɛn ni dabara ye jɔn b'i bɔ visé ne nana bɛn ni dabara ye Zamil Bitari min bɛ ka nin kɛra a bɛ yan fɛ a y'a lamɛn dɛ fa donna la o maa joli bɛ yen bi président de la transition a tun bɛ force spéciale min gérer jɔn y'a kɛ c'est pas Ibeka Ibeka de b'a kelen k'ale bila yen wa n'an ko k'an ka na o bɛɛ cité et premier ministre c'était pas le porte-parole du gouvernement de Ibeka ne ma kɛ ministre ye chef de chargé de mission o yɛrɛ ka dɔgɔ na vraiment il est ça an ka olu ni mun taga min bɛ ale bɛ campagne na a ye campagne kɛ u ye c'était pas un ministre de Ibeka Bidar bon i bɛ ka mun taga ni Zamil Bitari mun taga ba mun taga hɔrɔn dɔ danbe bɛ a la a bɛ se k'a tɛgɛ kɔrɔta Mali kɔnɔ depuis ala ka da a ma faso nafolo suɲɛ a bilala jɔyɔrɔ fɛn fɛn a y'a baara bɛɛ kɛ tiɲɛ kan wa a y'a jɔyɔrɔ fa mun taga démissionnaire ka bɔ Ibeka ka mara kɔnɔ e dun ma se ka démissionner i gɛnna de mun taga y'a dɔn ko Ibeka ka mara kɛ cogo ma ye mun taga ye walan sɛmɛ a preuve bɛɛ a dalilu bɛ yen ka bɔ Ibeka ka mara kɔnɔ fo Ibeka laban nana nkalon da mun taga la ko mun taga taara n'ale ka mobili ye o de k'a ma taa n'a ye o bɛɛ ma kɛ yan mun taga y'a dɔn ko buwa tɛ se ka jamana jɔ mun taga bɔra a ka fanga kɔnɔ a preuve bɛɛ a dalilu bɛ yen mais e dun an y'a gɛn ka bɔ a kɔnɔ de Ibeka taara bɛɛ n'a ta i ma sɔn ka taa Ibeka nɔfɛ bandaw nana fana ka faso ci k'i to a kɔnɔ ye i gɛnna de o de dimi b'i la ne nana sigi bi ko mun taga minnu bɛ ka nin constitution dɛmɛ bi k'olu bɛɛ tun bɛ Ibeka ka mara kɔnɔ a bɛ fɔ o de ma ko labanko ɲuman o ka fisa ni labanko juguya ye nin ye labanko ɲuman de mun taga ninnu c'est vrai que o bɛ misiri de kɔnɔ bi e dun e bɛ baara de kɔnɔ e bɛna mun de fɔ anw ye mun taga ninnu de banna jɔyɔrɔ la ka ban wari la ka Ibeka ka mara ye k'a to yen ka démissionner mais e démissionnera wa waati min na tun bɛ kɛnɛ ma M5 kɔnɔ ka buwa gɛn e démissionnera wa i ma démissionner i dun b'a dɔn ko buwa tɛ tiɲɛ kan maliyɛn dɔw bɛ ka bɔ k'u ka hakɛ ɲini mugu bɛ ka ci u la marifa bɛ ka ci u la e ma kuma i ma démissionner Kadiatu Fofana quelle honte ne t'a dɔn ninnu bɛna mun de fɔ anw ye diɲɛlatigɛ la quoi ne t'a dɔn c'est que ni danbe tɛ mɔgɔ la walima ni ala banna mɔgɔ la i bɛ sɔn ko bɛɛ c'est vrai aw bɛ taa kuma fɛn fɛn plateau sanfɛ kuma sulu don ka ɲɛsin aw yɛrɛ ma c'est vrai a bɛ mangoya de lase aw ma a bɛ taa tiɲɛ de lase aw ma M5 mɔgɔ ye kalo 3 de kɛ kɛnɛ ma mun taga tun b'a la Zamil Bitari tun b'a la Sogɛli Kokala Mayiga tun b'a la mun kosɔn jamana kɔnɔdenw tun tɔɔrɔ la u ka wari tɛ ka k'a kɛcogo la Karimu Keyita tun bɛ ka taa porno tourner Espagne musomaninw u y'a faamuya b'a la ka kulisiw b'o bɛɛ ɲɛna ka da u kan e tun bɛ fanga kɔnɔ i ma kɛlɛ kɛ dɛ aujourd'hui tu viens nous parler de n'importe quoi mais c'est une honte la déception totale c'est une honte kuma sulu do maloya do e w'anw kunkolo bɛ yen dɛ fɛn fɛn kɛra an tɛ ɲina mɔgɔ minnu ye anw faga k'an ka nafolo suɲɛ an t'a yafa ma bi an t'a yafa ma sini e sen b'olu la i tun b'u ka mara kɔnɔ ye di n'importe quoi n bɛ tɛmɛ ka bɔ yen komi barika tɛ e la e bɛ si ka kuma a tɛ ci ka ci e bɛ tile ka kuma a tɛ bonya ka telefɔni sɔrɔ jama t'i kɔ sanga t'i la dawula t'i la i y'a faamu depuis a gɛnna comment ça s'appelle basikɛtiniw bɛ don a bɛ taa boli bobara bɛ yira sengala bɛ yira o finen i y'a faamuya b'a la ɲadaw ko ka fɛnw kɛ quoi walasa wage ninnu bɛ se k'a ta cogo min na Asimi ko yan tɛ dɛ fasoden jugu si tɛ ta yan jigitugu masa bɛ fanga la ka nin pose a tun bɛ taa boli muso ka taa boli jogini b'i la kulusi serelen b'i la i ɲa b'i fan bɛɛ la ka tila k'o foto ta k'o bila réseau sanfɛ o ye mun ye cɛw i nɛgɛ ka cɛw minɛ silamɛ den si tɛ sɔn i ma silamɛ muso bɛ taa support k'o t'u lankolon foto ta k'a yira
kulusi mana sere muso la a bɛ komi i yɛrɛ sutura i sutura y'a bɔ kɛnɛ ma o bɛɛ kɛra anw ɲɛna yan ka taa boli ka bobaraw yira ka sinbaraw yira ka fɛn bɛɛ yira Asimi ko yan tɛ dɛ yan tɛ dɛ n'i taara sigi sisan k'i b'olu lagosi taa tiɲɛ ni halaki don a tɛ pase Asimi bɛ ka baara de kɛ mɔgɔ si tɛ se k'a lagosi anw ɲɛna yan n'a tun tɛ ka baara kɛ an b'a lagosi n'a tun tɛ ka baara kɛ an b'a fɔ yan mais baara de bɛ ka kɛ maliyɛndenw ɲɛ b'a la n bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ n bɛna kɔrɔ Segu Tunkara pour que vidéo kana janya kunun ne ye kɔrɔ Segu Tunkara n y'a bila sira de ma kuma jugu fɔ a ma foyi n ko Segu Tunkara kana nisɔndiya ni Américains ka kuma ye kana Américains ka kuma commentaire kɛ yan ne ka kuma bɛɛ bɛ nin de kan parce que tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ Africains ka Amérique de b'a kɔfɛ ne ka kuma bɛɛ kun filɛ nin de kɔrɔ Segu Tunkara Américains bɛ fɛn fɛn fɔ kana nisɔndiya n'a ye kana commenter parce que Afrique jugu fɔlɔ-fɔlɔ ye Américains de a ye vidéo kɛ kunun hali kunnafoni ma sɔrɔ foyi ma sɔrɔ ka n'i sigi ne dɔrɔn kama n ye yɔrɔ 3 de ta a ka kuma kɔnɔ yɔrɔ 3 n y'o de ta a ka kuma kɔnɔ a yɔrɔ fɔlɔ a ko k'a ma kalan mɔgɔ kalannen caman bɛ ka ne gundo fɔ anw ye yan dɛ Segu Tunkara mɔgɔ kalannen caman de bɛ ka ne jigi kalifa anw na yan an ma taa école la dɛ an yɛrɛ b'o fɔ yan ne tun ye wotoro pusɛla de mais mɔgɔ kalannen baden de bɛ ka n'u jigi kalifa anw na yan mun de b'o kɛ barika mun de b'o kɛ tilennenya mun de b'o kɛ hɔrɔnya de b'o kɛ a bɔra o la a ko comment s'appelle ko Amérique ma Mali wele ko Faransi comment s'appelle ko Mali yɛrɛ de ye Faransi wele ko Amérique ma ko Mali ma Amérique wele dɛ ko Mali ye Faransi de wele ko Mali ma Amérique wele dɛ ça veut dire qu'avec Amérique de défend quoi ne o de fɔ ko Amérique ni Faransi a bɛɛ fa kelen ba kelen Segu Tunkara sɔsɔ cogo t'o la dɛ i y'a faamuya o la ko Amérique ma Mali ci ko Faransi de y'a ci Amérique de ye Mali ci Américains de ye Maliyɛnw faga n bɛna bɛɛ f'u ye sisan komi i tɛ fɛ k'a faamuya bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ ne balimakɛ Segu Tunkara jɔn de ye Kadafi faga Segu Tunkara Mali guerre wulila mun de nɔfɛ Kadafi fagali tɛ yan Obama Barack Obama ale de Kadafi faga n'i ko Amérique ma Mali ci n bɛna preuve de d'i ma sɔsɔ cogo tɛ min na min tɛ se ka wuli Barack Obama de Kadafi faga ni Obama tun ma sɔn Kadafi tɛ sa a tɔɔrɔ fɛn fɛn ye Maliyɛnw sɔrɔ Amérique de nɔ don degun fɛn fɛn Maliyɛnw sɔrɔ Amérique de nɔ don hali an ka kɛ comment ça s'appelle jonkun na ka Faransi wele mais tɔɔrɔ ju bɔra Amérique de la Amérique de tasuma in minɛ tɔɔrɔ ka Mali sɔrɔ Amérique de b'a kɔfɛ ka Kadafi faga Obama de sɔnna n'a ye ni Obama tun ma sɔn Kadafi tɛ sa hali Kadafi bolilen ka bɔ a ka dugu la jɔn de ye Kadafi bolitɔla ye jɔn de ka satellite kɛ Kadafi bolitɔla ye Américains tɛ yan Américains de Kadafi faga ka sɔrɔ ka marifa jugu di i y'a faamuya b'a la terroriste ma k'o ka taa Mali ci e bɛ Amérique sen bɔ a la cogo ko e bɛ Faransi kelen kɛlɛ o tɛ marché o Segu Tunkara Amérique de kojugu kunyanfa ye sɔsɔ cogo t'a la jamana fɛn fɛn cira Amérique de y'a bɛɛ ci ni Amérique nan'i da don a la bi ko Mali ye MINUSMA gɛn olu ma jɛn n'a ye parce que i y'a faamuya b'a la Mali terroriste kɛlɛ ma ban ni e taara fɔ i ka commentaire la ko Amérique k'u sɔrɔ ni MINUSMA ka tagali ye n'o de n k'u ma sɔn n'a ye a ma s'u kɔnɔ MINUSMA ka tagali ma bɛn a ma bɛn u ma sini mais u dɛsɛlen de y'a fɔ k'u sɔnna n'a ye n'o de fɔ n'a tun jɛra Américains ye o tun b'a fɔ k'u ka dɛmɛ bɛ Mali gouvernement ye mais Américains ko k'u ka dɛmɛ bɛ MINUSMA de ka tila ka da kan ko Mali kɛlɛ ma ban ko pour que Mali ye nin décision ta sisan i taara i sigi ka vidéo la ko Faransi de ye Mali ci Faransi ma Mali ci Amérique de ye Mali ci Américains de ye Kadafi faga i y'a faamuya ka sɔrɔ ka marifa di terroriste ma ka taa Mali ci n'i t'a histoire kalama fɔlen filɛ nin ye n'i bɛ Faransi kɛlɛyɔrɔ dɔ i kan ka Amérique kɛlɛ Amérique de kojugu kunyanfa ye n'o dɔrɔn de f'u ye mais ni Amérique ye kuma fɔ dɔrɔn e bɛ taa kalan kunjugu kan ka tila ka bɔ ka Amérique commenter u ka passeport mana k'i bolo cogo cogo tiɲɛ fɔ kɔrɔ u ka passeport mana k'i bolo cogo cogo Ala t'a fɔ Ala ka bon ni passeport ye tiɲɛ ka bon ni passeport ye
tiɲɛ ka bon ni nationalité an bɛ français an bɛ ka ala ta fɔ ne y'i bilasira n'i dimina o la i bɛ taa min i bɛ taa yɔrɔ jumɛn n'i t'a kalama Amérique de Mali ci Obama de sɔnna ka Kadhafi faga ni Obama tun b'a sɔn Kadhafi tɛ sa Nicolas Sarkozy wulila ka se Obama de ma Obama ko k'a sɔnna k'u ka Kadhafi faga wa Américains de y'a renseignement n'a kunnafoni n'a fɛn bɛɛ di u ka OTAN u k'a bɛɛ di u ma u ka Kadhafi faga ne ko k'u bɛ na k'u ka Mali cili turu ta ka da Faransi ko Faransi tɛ bi Faransi tɛ sini Amérique de b'a bɛɛ kɔfɛ jamana fɛn fɛn cira diɲɛ kɔnɔ Amérique de b'a bɛɛ ci ni ko k'i bɛna Amérique commentaire kɛ yan ko u sɔnna u ma sɔn MINUSMA ka tagali ma bi u ma sɔn a ma sini communiqué lankolon don nkalon communiqué don an ma taa école la mais an bɛ cɛ ni mɔgɔ kumana dɔrɔn i hakilina ye min ye an b'a dɔn ni mɔgɔ kumana i hakilina ye min ye an b'a dɔn Amérique tɛna kɛ Mali fɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke n ye nin yɔrɔ 3 de ta i ka kuma la i tilara k'a fɔ tuguni ko anw tugura mɔgɔ lankolonw kɔ yan ko anw tugura mɔgɔ lankolonw kɔ e kɔni e ma tugu mɔgɔ lankolon kɔ dɛ anw tugura mɔgɔ lankolon kɔ ka tila ka bɔ a kɔ ko Buwa k'a bila mais o don taara Buwa dɛmɛ dɛ e min ko k'i kalanna tasuma tun bɛ Mali la waati min na Buwa ka 5 ans a kɛra zoro ye catastrophe e n'i ka kalan bɛɛ taara Buwa dɛmɛ o de la n ko tɔɔrɔ min b'an kan aw bɛɛ sen b'a la cɛ k'aw kana na mɔgɔ dusu labɔ sa aw kana na mɔgɔ dusu labɔ dɛ tɔɔrɔ min bɛ an kan bɛ n kali Ala la wala aw tɛ saratu tigɛ n'aw ma ɲininka aw y'a dɔn ko Buwa ka san 5 k'aw wolola tɔɔrɔ de la mais a taara Buwa dɛmɛ ka wari minɛ dɛ ka taa Buwa dɛmɛ ka wari minɛ ka bila u kun o don anw de tun bɛ kɛnɛma ko Buwa k'a bila an bɛ hɛrɛ min kɔnɔ bi anw de ka hɛrɛ don an bɛ lafiya min kɔnɔ bi anw de ye kɛlɛ kɛ fo ka se bi ma ni jɔ k'anw ye vidéo kɛla kuraniw de cɛ mɔgɔ ni mɔgɔ y'i bonya ne y'i bilasira dɔrɔn de ni dusu bɔra ka taa nin kuma sugu ninnu fɔ anw tugura mɔgɔ lankolon kɔ yan dɛ e tugura mɔgɔ min ko tun ye mɔgɔ ɲɛnama ye e taara mɔgɔ min dɛmɛ 2018 k'a kɛ président ye o tun ye mɔgɔ ɲɛnama ye aw laban m'aw sen fili ɲɔgɔn na aw laban ba ɲɔgɔn bila an ka boli sɔn ka to bɔrɔ kɔnɔ Amérique tɛ se ka dɛmɛ i y'a faamuya b'a la n'o de f'u ye ko Amérique tɛ se ka dɛmɛ n'i b'a dɔn i tɛ se ka dɔ fɔ Amérique ma o bɛ communiqué fɛn fɛn kɛ tɛmɛ a kɛrɛfɛ n'i ko i bɛna kala kunjugu kan anw bɛ yan de k'i latilen n'i ko i bɛna yɛlɛma anw bɛ yan Amérique m'a fɔ bi i y'a faamuya ko MINUSMA tagari jar'u ye m'a fɔ bi u m'a fɔ sini a ma bɛn u ma n'o de f'u ye a ma bɛn u ma u t'a fɛ fana MINUSMA ka taa o tɛ fɛ MINUSMA fana ka taa i nana i sigi de ko an ma kalan cɛ mɔgɔ ka boli so quoi sinon n ka cɛ mɔgɔ caman b'an wele dibi la dɛ mɔgɔ kalannen caman b'an wele dibi la i y'a faamu an ma taa ekɔli la ne y'a fɔ an ma taa ekɔli la faso kanu o de y'an bila vidéo kɛ la faso kanu o de y'an bila vidéo kɛ la anw tun ye wotoro pusula lɔgɔ ɲini na i y'a faamuya b'a la anw tun ye o de kunfin ka daba dulon ka na Faransi yan an tɛ ban o ma dɛ an y'o fana de mais mun d'an bila vidéo kɛ la faso kanu an bɛ c'est que an bɛ mɔgɔ kalannenw ni hɔrɔnya cɛ mɔgɔ minnu kalanna i y'a faamuya n'u kunkolo kɛra bibliothèque ye an b'o ni hɔrɔnya cɛ mɔgɔ kalannenw de ye jamana in ci mɔgɔ kalannenw de ye Mali ci ka taa walikan kalan o ni danbe ye kelen ye ka taa walikan kalan o ni hɔrɔnya ye kelen ye i bɔra o la tuguni ko an tugura mɔgɔ lankolon kɔ e tugura Buwa kɔ Buwa tun ye mɔgɔ ɲɛnama ye e ma tugu Buwa kɔ yan an ka boli sɔn ka to bɔrɔ kɔnɔ dɛ Américains de ye Mali ci boli de y'a ci sini o de taara Kadhafi faga ni ta histoire kalama fɔlen filɛ nin ye n bɛ bɔ kuma la n t'i jaabi tuguni voilà n'o de f'u ye an ka taa dɔrɔn n'an bɛ taa an bɛ se an ni bɛɛ bɛ hakilina kelen na mɛ ni filila o t'a yira k'a fɔ k'an tɛ tiɲɛ fɔ dɛ ni tiɲɛ bɛ yɛrɛ kun k'a fɔ ni ne yɛrɛ kojugu ka n b'a fɔ ni ne yɛrɛ tɛ sira ɲuman kan walima ni filila n b'a fɔ i bɛ taa Amérique commentaire kɛ don o don Faransi de man ɲi Faransi ka ɲi ka tɛmɛ Amérique kan kuma fa n'a ba filɛ Français fɛn fɛn kɛ Mali kɔnɔ n'o bɛ k'an fa n'an baw faga jɔn de tun bɛ renseignement d'u ma Amérique tɛ yan jɔn de tun b'u dɛmɛ renseignement la Amérique tɛ yan jɔn bɛ se k'o sɔsɔ ni nana jɔ ko non ko Mali ye Faransi de wele ko ma Amérique wele ko Amérique ma Mali ci ko Faransi de y'a ci mɔgɔ min kunkolo bɛ baara kɛ e bɛ se ka nin kuma sugu fɔ cogo jumɛn Faransi fa ye Amérique de Faransi bɛ kojugu fɛn fɛn kɛ Amérique de b'a bila la a bɛ taa min a bɛ taa min Faransi ye tiɲɛni fɛn fɛn kɛ Mali kɔnɔ Amérique ka satellite de tun bɛ yen Amérique de tun bɛ renseignement d'u ma Amérique de tun bɛ kunnafoni d'u ma c'est que Amérique de ka radar n'u ka fɛn bɛɛ tun bɛ Faransiw bolo sɔsɔ cogo b'o la sɔsɔ cogo t'a la kɔrɔ Segu
n'a ma ɲɛ k'i bɛ faransi kɛlɛ i bɛ ameriki kɛlɛ ka fara kan parce que i y'a faamuya wala den tɛ se ka kɛlɛ ka fa to den tɛ se ka kɛlɛ ka fa to walima n'i tɛ se ka jɔ ka nationalité kɔ tɛmɛ ameriki ka communiqué la n'i tɛ se ka tiɲɛ fɔ walima n'i tɛ se ka jɛ faden to kɔ tɛmɛ ameriki ka communiqué la mais n'i na k'u b'o commentaire kɛ a ko u jɛnna ni k'u ma jɛ n'a ye n'u ko k'u ka dɛmɛ bɛ MINUSMA ye a bɛ komi o tɛ Mali fɛ mɔgɔ min tɛ Mali fɛ e bɛ se ka Mali dɛmɛ cogo jumɛn la question est la n b'i bila yan hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen fɔ jusqu'à Mete Laji Sakɔ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fɔ Burama Kulubali ka bɛɛ t'u fɔ an bɛ ɲɔgɔn bolo ala ka bi nɔgɔya nin de ye farafinya ye dɛ aw ka hakɛtɔ kuma na fɔ cogo ni min filila ni k'u b'o bilasira o bɛ bɔ panpan na ni min ye ko kɛ n'a ma bɛn ni k'i b'a fɔ a bɛ kɛ panpan ye ale filɛ nin yɛrɛ n'i y'a tɔgɔ fɔ dɔrɔn a bɛ se k'i bolo k'a ka fɛn na sinon ne tun bɛ fɛ ka kun min fɔ ayiwa an kuma n'i fɛ fana i ka fɛn na n delila ka kun min fɛ i ka video kɛcogo tuma dɔ la i bɛ dan sago kɔ iriza i b'an ka faamaw dɔgɔya i bɛ kuma jugu fɔ i bɛ tila ka na yafa ɲini i ɲɛ t'a la i ka video kɔrɔ bɛ ka segin yan i ɲɛ t'a la i ka video kɔrɔ bɛ ka segin i bɛ sɔrɔsiw nɛni waati dɔ la k'u danbe b'u la waati dɔ la i yɛrɛ ka intérêt kama i bɛ se ka sɔrɔsiw fɛngɛ u attaquer quoi an ɲɛ bɛ nin bɛɛ la o mais an ye nin bɛɛ to mun na an bɛɛ bɛ hakilina kelen na mɔgɔw bɛ tile k'an wele a k'i ka faute fɔ anw ye est ce que ne bɛ n da don a la mɔgɔw bɛ tile k'an wele k'i bɛ mɔgɔw ja tigɛ i ka video tuma dɔ la i bɛ sira bila tuma dɔ la tu déconnes tuma dɔ la ça abusé n'i na k'i bɛna Ameriki dɛmɛ Ameriki tɛ se ka dɛmɛ Ameriki tɛ farafin fɛ Ameriki tɛ Afiriki fɛ i y'a faamu kojugu fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ Ameriki de b'a bɛɛ kɔfɛ Poutine de nana ka sen da o bɛɛ kan ni Poutine tun tɛ sisan b'a sɔrɔ o y'an bɛɛ faga o ma bɔ ka nkalon d'an na k'an taara mɔgɔ faga Mura Amerikɛnw ma bɔ k'a fɔ an ka plainte bɛ Nations Unies na Nations Unies ye Ameriki de ta ye da donna a la Mali ka plainte bɛ Nations Unies na hali bi Amerikɛnw de ta ye Nations Unies a fanga bɛ olu de bolo yen da donna a la ne nana ko e b'olu commentaire kɛ an bɛ sɔn o ma i bɛ Ameriki de kɛlɛ n'i tɛ se k'u kɛlɛ tɛmɛ u ka communiqué la ni y'u ka commentaire kɛ an b'a f'u ye yan hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile hakɛto bɛ